Ansu nefti jabarani filɛbaw a y'aw bisimila donki baro kɛnɛ kan bi kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma faraɲɔgɔnkan jɛkulu CEP u ye hakili jagabɔ kɛnɛ sigi ka kɛɲɛ ni an ka jamana yɛlɛmaba minnu bolo d'an bɛ a kɔnɔna na ni an ko ma réforme o kunkanko kibaruyaw kan ni de bɛna kɛ bi donki baro bakuruba ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara min kan sɔɔni an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye aw dangana. Ayaw bisimila ko kura bi tarata janvier kalo tile 19 donki baro kɛnɛ kan ina fɔ an da sera ma bakurubaw la cogoya min na faraɲɔgɔnka jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ wele ko CEP n'u ka baara kɔni ɲɛsin bɛ ka jamanadenw hakili lakunu ka kɛɲɛ ni jamanajɔw baaraw ye u ye lajɛrɛba kɛ bi hôtel Maïva la walasa ka hakili jagabɔ kɛ yɛlɛmaba minnu bolo d'an bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an k'u ma ko réforme o kan sigi in tɛmɛnen u ka ɲɛmaaba ni o ye Dr Abdoulaye Sall ye ale kɔrɔfɔw kɛ Umar Tarawele ale ka kuma galamaw na an ka jɛ ka sɔrɔlenw lajɛ. Jɛkulu naani de farala ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele CEP bon an farala ɲɔgɔn kan pour que élection minnu bɛ kan ka na ani constitution révision minnu kan ka kɛ pour que an n'aw ka se ka ɲɔgɔn hakili jagabɔ n'an ye hakili jagabɔ a ko la a ko bɛ taa ɲɛ cogo min an b'o bila ɲɔgɔn fɛ donc sigili in b'o de kan. Donc yan'an ka se ɲɛmaw ma an y'a ɲini an n'aw minnu ye kunnafonidilaw ye an n'aw ka se ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu a ko la aw fana ka miirita ye mun ye a ko la aw ko se k'o fɔ an ye an ka se k'o ta k'o fana fara an ka gafe kan o de ye bi sigi mais laɲini ye mun ye dɔrɔn an ka se ka nin transition in ka tɛmɛ lafiya kɔnɔ bɛn kɔnɔ ani karama kɔnɔ parce que n'a fɔra yɛlɛma bɛ kɛ o b'a tɛrɛ président min bɛ sigi la o taara ni élection de ye a bɛ kɛ jamanadenw ɲɛna ko o b'a fɛ ka constitution yɛlɛma k'a labɛn a yɛrɛ hakililanta ma bon ni ala y'a kɛ sisan mɔgɔw bɛ fanga la bi olu tɛna président ɲini u tɛna député laɲini u tɛna ministre laɲini je crois que a kɛtuma de sisan n'a ma kɛ sisan n'an ye président sigi kɛ ka député sigi kɛ an ma constitution yɛlɛma k'a labɛn Mali taabolo kan Mali bɛ cogo min o kan a bɛ gɛlɛya kɔda dɛ. O tɛmɛnen kɔ an ka jamana kɔnɔ musow ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu min ka wuli ka jɔ ye walasa ka bɛn ni kelenya kɔni sinsin an ka jamana kɔnɔ ni o ye le réseau des femmes pour la consolidation de la paix REFCOPA olu kɔni ye lajɛrɛ kɛnɛ sigi bi min kɛra hôtel Salamu na tile fila lajɛrɛ don a kurumo karila bi donya in na a bɛna kɛ min kan o de ye ka musow jɔyɔrɔ olu kan ka kɛ mun ye cɛmancɛ fanga in kɔnɔna na u ka nin baaraw kɔni kɔkɔrɔma donna jɛkulu min fɛ o de ye baɲumankɛtɔn min bɛ wele ko Frédéric Neumann o de ye musakaw bɔ an ka jɛ ka Aminata Daɲɔn ni Kajatu Sila ka sɔrɔlenw lajɛ a kɛnɛ kan. Hakili la nin ye tile fila sigi ka kuma ye kalan ni hakilina falen walasa ka faamuyali kɛ ani ka kimɛli kɛ fɛn min ye musow jɔyɔrɔ camancɛ fanga kɔnɔna na ka kuma o kan. Hakili la n'i ko musow jɔyɔrɔ camancɛ fanga kɔnɔna na i da don ka gɛlɛ kuma na ka sɔrɔ i ma dɔ fɔ camancɛ fanga yɛrɛ nacogoya kan. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an ka jamana bi gɛlɛya dɔ kɔnɔna na min ye kɛlɛ bɛ jamana yɔrɔ caman k'a daminɛ jamana kɔrɔnfɛla ka na jamana camancɛla la fo ka na cɛkawuli dɔw kɛra Bamakɔ yan ka na ni fanga yɛlɛma ye. O fanga yɛlɛma kɔfɛ bɛɛ lajɛlen hakili bɛ fɛn min na bi o ye Mali kura ye. Mali kura in kɔnɔna na ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye min ye o ye an ka taabolo kuraw yɛrɛ sɔrɔ walasa an ka mara cogoya ka ɲɛnɛmaya kura ye. O mara cogoya ɲɛnɛmayali kura ye o tɛ taa fo jɔyɔrɔ dɔ ka di musow ma jɔyɔrɔ fanba ka di musow ma sabu musow yɛrɛ ka ca ka tɛmɛ cɛw kan. Donc n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gafe caman bɛ yen min ye diɲɛ seleke naani gafew ye o min ye an fɛ farafinna yan gafe ye o min ye an fɛ farafinna tilebiyanfan gafe ye o ou bien an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan sariya talenw ye minnu bɛ musow ka jɔyɔrɔko kofɔ minnu bɛ musow ka nin don kofɔ fanga waleyali la jɔyɔrɔko la fɔ ka bɛn ani lafiya sabatili la jamana kɔnɔ o kofɔlen don o gafew bɛɛ fɛ nka a waleyali ma se ka kɛ fo ka se laɲini hakɛ ma. Donc hali bi an b'an jija de hali bi an b'an cɛsiri ka hakili jagabɔw kɛ ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ musow yɛrɛ ka tɔn sigilenw kɔfɛ fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn min ni bolonɔ bilal'o la Algérie n'a fɔ ma ko accord pour la paix et la réconciliation
fɛn min ye o waleyali ye o mécanisme minnu bɛ yen nɔ musow bɛ se ka don o mécanisme na cogo min gouvernement yɛrɛ musow bɛ se ka caya la cogo min CNT sigira musow b'a kɔnɔna na kulu o kulu n'a bɛ sigi camancɛ fanga in kɔnɔna na o camancɛ fanga in kɔfɛ musow bɛ se ka don a la cogo min ka caya walasa musow ka jɔyɔrɔ musow ka hakɛ olu bɛ se ka lafasa u bɛ se ka waleya cogo min. An ye nin tile fila sigi in boloda cogo min na an bɛ se ka bɔ ni gafe min ni a bɛ tali kɛ Mali musow hakilina ani an kuntilenna ani an bɛ se ka sen don cogo min cɛmancɛ fanga ka taaɲɛ la ani Mali yɛrɛ yiriwali la. Donc an ye musow wele ka bɔ Mali région kelen kelen bɛɛ la ka na ka bɔ district kɔnɔ yan an ka n'an sigi ka ɲɔgɔn hakili jagabɔ kɛ tile fila kɔnɔna na an mana bɔ ni bɛnkan minnu y'o la an bɛ wuli ka se ni o sɛbɛn ye ministère de la promotion de la femme na an bɛ wuli ka se n'a ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma o k'a lajɛ cɛmancɛ fanga min filɛ nin ye musow ka hakɛw bɛ se ka segin u ma cogo min jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka di Mali musow ma a kɔnɔna na cogo min o ka se ka waleya cɛmancɛ fanga in fana kɔfɛ fanga sinsinnen min kan ka na o kɔ musow ni hakɛ min ka kan o ka se ka di an ma walasa an fana ka an jeniyɔrɔ fin faso yiriwali la bari n'i y'a jateminɛ diɲɛ ko o ko n'a labɛnna k'a sɔrɔ musow sen t'a la a ma ɲɛtaga sɔrɔ misali la cɛw ka kɔmɔko filɛ nin ye o tɛ ɲini ka dabila bi wa ko o ko n'i bɛ fɛ a ka diya a ka san sɔrɔ f'i ka musow sen don a la an de ka ca ni cɛw ye donc n'a fɔra jamakulu fanba n'i ye bolikɛmugu dun ka i bolikɛɲɔgɔn fanba to boli ma bɔ dɛ i tɛ se o la i ma taama donc an musow jɔyɔrɔ ka bon a la an ni place minnu ka kan u k'olu di an ma e bɛna ye yɛlɛma bɛ kɛ joona yiriwa bɛ na joona bari musow furadama ni an donna ko o ko la an bɛ tɔgɔmakaran de kɛ ka baara kɛ ka waleya ka ɲɛ fo ka nimisiwasa sɔrɔ a la donc an jɔyɔrɔ ka bon cɛmancɛ fanga in na an jɔyɔrɔ ka bon fanga nata kuraw la Mali yɛrɛ ka yiriwali sira fan o fan a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ni musow ta la. O tɛmɛnen kɔ an ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ bolimafɛn kow ma a kɔni ye dɛmɛ dɔ ta kunungo ka taa ɲɛsin an ka jamana terrain baarakɛla minnu ni tora k'a daminɛ san 2016 la ka na bila an bɛ don min na ko bi olu ka denmisɛnninw ma a kɛra terrain bolilaw yɛrɛ u ka jabalaba la a kɛnɛ kan an ka kibaruya ɲini Aminata Daɲɔ ani Kajatu Sila fo ka taa se u ka jatala Tijani Sidibe ma u y'an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ. Ka bɛn ni kalanta ɲɛkɔrɔla ye nin ye donboloba ye ka ɲɛsin terrain baarakɛla minnu tanya la k'a daminɛ san 2016 ka n'a bila bi la olu denw ma ni k'u ɲɛji cɛ dɛmɛ in b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ma ɲinɛ u n'u ka baara kelenw kɔ sabula terrain baara bɛ nafolo caman de la don an ka jamana kun. Bi ministre des transports et des infrastructures Makan Fili Dabo ale de ye fourniture scolaire di cheminots ma cheminots minnu tanyana k'a daminɛ 2016 la ka na bi donc olu ka denmisɛnninw minnu bɛ kalan na donc a y'a décidé ka fourniture d'u ma walasa u bɛ se k'u ka kalan continuer cogoya min na ka d'a kan bɛɛ b'a dɔn bi gɛlɛya bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ du bɛɛ kɔnɔ d'abord gɛlɛya bɛ bɛɛ kan minnu bɛ balola gɛlɛya bolo ka kuma tɛ mɔgɔ minnu tanyana donc ministre ka fɛn dilen de don ka di an balima cheminots minnu tanyana ka daminɛ 2016 la ka na bi an tɛna se k'a fɔ k'a bɛna bɛɛ bɔ mais laɲini de don ŋaniya yira de don pour que voilà minnu tanyana denmisɛnninw k'a dɔn déjà k'a fɔ ko hakili b'u la donc hakili b'u la u ka kalan sira fɛ u k'a dɔn k'a fɔ u faw n'u baw tɛ yan bi mais anw bɛ yan nɔ pour ka don u jigi kɔrɔ ni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ minɛn minnu dira minɛn caman de don kayew b'a la bikiw b'a la sakiw b'a la crayon de couleur ni crayon papier ani gomme en fait minɛn fɛn o fɛn bɛ kalan sira kan a bɛɛ b'a la. Kalankɛ minɛn caman de dira denmisɛnnin ninnu ma i n'a fɔ kaye carton 40 biki paquet 60 chiffon paquet 80 gomme paquet 60 sakiw ni u ɲɔgɔnna wɛrɛ camanw ka fara o kan Sopafer ɲɛmaa ye nudatugulan 3,000 ale ni sefa wari $1,000,000 di ka fara minisiri ka dilenw kan bonya bɛ manden bonya masegi bɛ manden denmisɛnnin ninnu somɔgɔw ye u ka nisɔndiya foliw kɛ. Ne balima minnu bɛ yan ne b'aw bɛɛ lajɛlen fo minisiri n'a ka jama ye baara min k'anw ye bi a diyara an ye a bonyana ma minnu décédera k'a daminɛ 2016 ka se bi ma an caman yɛrɛ kun kɔnɔ k'u ɲinana an kɔ mais an y'a dɔn bi ko ɲinama k'an kɔ denw y'a dɔn ko ɲinama k'u kɔ baw y'a dɔn ko ɲinama k'u kɔ
wali cɛ minnu bɛ yen u y'a dɔn ko ɲinɛma k'u kɔ barisa dɔw fana muso b'a la an b'aw fo aw ni ce aw ni baraji a ye min k'an ye an tɛ se k'aw fo ka s'a dan na. An ka jamana bolimafɛn ko ni yɔrɔbaw jɔli minisiri ka fɔ la baaraba caman bɛ sen na min b'a to terrain ko baaraw bɛ se ka wuli ko kura ani fana ka baarakɛlaw ka sara kɔrɔlenw ni kuraw ladi u ma. O tɛmɛnen kɔ an b'an kunda jamana kɔkan kibaruyaw la mun ni mun bɛ farafinna ni nanzara la an ye ɲinini kɛ aw ye an ka jɛ ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Côte d'Ivoire jamana kan u ka wasaden kalafili nata min bolo da an bɛ marisi kalo tile 6 o b'a la ka teriw kana dɔɔni dɔɔni nka fanga sinamatɔ maaw kun bɛnna min kan ni o de ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se ka wasaden caman sɔrɔ cogoya min na u ka se ka Alassane Dramane Ouattara ka fanga yuguba nka an bɛ don min na ko bi u t'a la ka bɛn kelen na fanga ɲinitɔn dɔw y'a jira k'a fɔ k'olu sen tɛna ye kalafili nata in na nka o tɛ dɔw fɛla ye olu kɔni fɛla ye min ye ka se ka taa wasaden kalafili la ni ka se ka wasaden caman sɔrɔ wasabulon kɔnɔna na ka se ka fanga yuguba. Kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Somali jamana kan l'Amérique jamana ka kɛlɛkɛfini tabaga tɔ minnu kun tora ni jamana kofɔlen in na olu y'u ka minɛnw cɛ ni ka ta ka bɔ yen u bɛ taa maa 700 bɔɲɔgɔnko la ni wale in kɔni ma bɛn maa caman ma bawo basigibaliya o ɲɔɲɛnen don jamana kofɔlen in kɔnɔna na u ka kalafili tɔ tora kalo 1 bɔɲɔgɔnko maa caman y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sabu ye banban ciwale kɛbagaw kɔni bɛna sebaya sɔrɔ jamana in kɔnɔna na k'u bɛna wulikajɔ caman kɛ ni ka dankari kɛ maaw la kunnafoni in kɔni dira Africom fɛ. An b'an sɛnsɛn ka taa Sudan jamana na ko kabila kɛlɛ kɛra sabu ye ka maa 50 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na u ka jamana woroduguyan fan fɛ ko ka kɔn o ɲɛ ni duwakun kelen in na maa 80 bɔnɛna u ni na ka sabu kɛ ni kabila ko kɛlɛ kelen ye ko maa minnu ye arabu ye ani minnu tɛ arabu ye k'olu de karilen bɛ ɲɔgɔn na u ka jamana kɔnɔna na ko nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min na o de ye u ka marabolo min bɛ wele ko Al-Tawil ko a daminɛna maa 2 la olu de sera ɲɔgɔn ma ni maa 1 nin tora o tajuru sara de nana wolo nin bɛɛ lajɛlen na. An limanaw ni de bɛ dansigi bi don kibaru la min labɛnna nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali n'a ka tulomadali la ni Ala ma basi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan an bɛna kibaruya kuraw lase aw ma Ala ka su hɛrɛ caya.